Tutu, mamtu. Ente basi. Zina. Mamtu beki nyini ne. Karamogo. Abeki nyini. Wa ninga niye mi na yezena eko anti eni anga nyogonye ke baduru kene. Karamogo e pega mko. Na ni nyogonya ka harama bibla ka tan fan fede. E pega fa ane faga. O ko de ba ko na ane. Sindai. Arhamani. Nga basite. Zene boro ameni ko ke tuga mina sisa. Bari ne kan wusulando di ema eki wusunoi. Ni wusuno wusulai aka haramu ina beteme kare kono e baye ngati. Karamogo nyame. Nga siga fenke. Abega purye ni gasiga ni. Ugonte basi do sokono doro. Sokono. Eka do sokono doro me wusulai mbara. Ki wusu sini ibe bo. Ya mewa. Nyame. Wow. Up. Yay. Go flare. 31 et de plaguer. Les premiers ne venaient plaguer. Alhamdulillah. Allah kan ben kelema. Avec une jamana en ko be ke muy. Allah Karamogo. Ali. Ya kana wa. Ya kana ga ni mangana mesia. Alhamdulillah. Eba da muna sogon. Ne kuma ferandari. Shu komi fitri be gashi. Me fera selje. Ota nyale are ne re fera. Kanami. Yange. Comme suro ni ngana ma fero. Wa amoto ko fela sa. Ko to ko fe jumena. Sali olu wakati tete sa. Baron nu kon nu fleni. Sans kura damne na no mai wallahi. No mai. Fenta la ne be na dun. Della sa. Ya la mesa ibaro kunu nere dakado siki nebe kan fo dakala. A benente muso nere ni muso ere de muso kasa ere de ka kenela sisan o benente fio wallahi. Karamogo e bitay. Bitate sa nebe ka fia fam doron ibaro en karamogo ye kuma do la mi froko wala o doron ne do. Asuna kan nebe bo so kana Karamogo ko nebe na shi fie ba fo ko e bi ko fura do. Ne ko mun kadi na mara e na ta kodi. Ay na mara re. Akadini katime ko ngasali ni bi te bi donti ake donti bi ne dum shiambi sali saballa isi della sabali sa tasu shini gen yere Karamogo uwe feno de bi bolo sono fuite ne bolo sono sali fuite ne bolo sono ebe feka ta la jere wa fuite ne bolo sono ona ngaleje ayi dama fika ta la jere me fuite ne bolo sono ne ko doron Karamogo ne fam sisa ne fam se e ga do shenwara mebe muna ai foi do jime sali kana ke o dongo ta nyoga ne iwaro Karamogo ne te fura ki gono ta ya fam doron sali me fura ko de la aka haram me fura ko la suna foi ne de ma fie ko ne yi famwa iya fo do ya sali ai foi ebe la sira ai ne te foi ke menja ni tarame du dana baleado o fana dana balea banche ne de mo ko nye ga dua ne ma le so ebe ga dua ai akan kambe sali kambe kashu erecha Est-ce qu'il va alors? Cheflo. Muto jumala no ne yere buya sa. Ote wuli tanto bai. Muto nga Jumala yi josa ki ga wuli tanto wuli bai. Ne mana kuyi. Jumala te ko. Jumala ntui. Ile sa pela drone. na ma nyame para ka ma ke ka nyeri. Na tigi na ya ka muto jumala chera ka nya. Sa ka do fara warka. Jumala est-ce que Jumala be ya? Ibe fen ko fen mu me yeri. Ame ebe ka Jumala en ko tena yeo. O ko e mo ko ko na jele para ere. Ibe para ke de ki ko na jaga ka pu muto ka je. Ijo ne ka nke boy. Okay, nati. Okay. Ndo do ko. Ere bena se ga on, ne ga foi ta la. Jiboni ga ama clan na. Jiboni ga. Yani ki jo ite ka foi ni jo ga ne critique. Yo no le ga. Aka to
Dɔnni sa fara. N t'a kɛ dɔnni. O kɛra ne bɛ dugumala in ko k'a jɛ koyi. Est-ce que. Cɛkɔrɔba moto yɛrɛ bɛ se ka nɔgɔ ta. Cɛ hali ka dugumala in to yen maɲi ne y'o f'i ye e bɛ k'an nasumaya de i bɛ na. A bɛna fɔ cɛ bɛ taa segu n'a ka moto ye ka na de. Su bɛ ka kori kana na nasumaya ba dugumala in to yen dɔrɔn. Ani yan kɔfɛla. Ni minɛ ni fɛn sanfɛla in. Aa i yɛrɛ fɛnɛ. Flori varra. Ah. Tanya wara. Sawa. Awa ni ne la kwa. An to ka ɲɛnɛkɛ na dɔɔni. Ouais, ɲanga ɲɛnajɛ fɛn ye. An bɛ to ka na. Cɛ tɛ fo. Ni nu kan. Ni ko sani siguro kelen na panguleya la so kono te wuli dɔrɔn na. N'est-ce pas? No. Aw ka 30 wari. Kɛmɛ duuru ya bɔra ni ne la. A dɔ bɔra nin na an ka ko ka ca. Dɔ bɔra nin na. An ka ko ka ca. Ko ka ca. Bara. Cɛ tɛ. Ɲamɛ. Mais mina o dɛmɛ quoi. Ko mun teri camanw bɛ yen nɔ mobili ni moto b'u bolo mais n bɛna ɲɛf'u ɲɛna k'aw bɛ baara kɛ. Lala an na caman sɔrɔ ka tɛmɛ nin kan don o don moto kelen fila la a fana ma nɔgɔn dɛ. An yɛrɛ k'a lajɛ 500 bɔ nin na kalo baara ye dɛ. Non. Cɛ tɛ filo. Ayisa aw kana gérer sa ne bɛ ka fɔ aw yɛrɛ de kama ne y'aw ye baara la nin diyara ne ye trop ni k'aw sa ni sigiyɔrɔ kelen ye o. Ne ye baara kɛ sisan o ka ɲi a ye to ka baara kɛ aw kana décourager a ye baara kɛ yɛrɛ yɛrɛ komi n yɛrɛ ɲɛ b'a la min k'aw gérer n'aw kana gérer sisan aw ka baara kɛ a bon courage aw k'an mɛn. Cɛ filo. Varan. Ne dara ye dɛ. Cibɔrɔ bɛɛ de bɛ k'i moquer anw na quoi. Wallahi. Mais filo cɛ kalo n'u fɛ. N'an ma baara dɔ ɲɛɲini n ka cɛ. Bɛɛ de bɛ ka. Le problème est que baara fɛnɛ bɛ sigida de la yan quoi. O de problème ye quoi. Wɔrɔ an ka nin ko ka bɔ yan quoi. Nin ye ne ka journée bɛɛ de tiɲɛ quoi. I ma ne ko ne tun bɛ ka jouer nin na. N bɛ ka jouer nin na n t'a tigɛlen na. K'ale bɛ client ɲini ka na. Kuma tiɲɛ o an tun bɛ ka jouer a la. Voilà. I ka double face n'i m'a dabila. I ka double face in dabila. Cɛ mais a bɛ ɲɛ quoi. Jɔnni y'a fɔ a ye k'an bɛ. Ne yɛrɛ b'o dɔn. Baba fo n ye k'i bɛna k'a la. I bɛna k'a la i b'a fɔ. Fama sa cɛ. Fama. Vamos a que Corolengo, vamos a que Corolengo, vamos a que Corolengo, vamos a que Jangan tinggal di musik aku lagi bijak kui. Vamos nanya ke Corolengo, vamos nanya ke Vamos nanya ke Corolengo, vamos nanya ke Corolengo, vamos nanya ke Astar flesa. Gorobne. Kan beda. Cai baga. Wala baga. Adi timo wele. Jadi negi si kolomne. Wait. Daga wili. Ko be to wele. Ni famasa. Beketa. I'll get to Ali te wele. Iwo fen kena sa. If ne be occupé ga bara ga chan. Avec tout wele. Bara na tableau terre. Ndodi. Suna par sa pla. Wala plan ko ite. Sube. Normal na sisa. Awa tabulo gamsa. Donon nudo sa. Abi nyana ko. Dawli. Manyane makera bare de. Munyera tuguni.
ni kliflan na mani ta do fen ni benila bismillah kana jati gede dawli munyera karamogo ke ni be tabara yoro la ni tega siga nyine karamogo here ko ne akili be bala ibaro ne dum fle bara mina ani jarabi manga ni man tega jarabi mala chaque fois e kanga jarabi la de black refe ki concentré bara tega siga ni famne wale mais dawli ni ma fi ne nyin ga don ngo peme ni karamogo che ma ko pento chenga muso kango be bara don la gasa o kona ni ay dongo do nebe bo bararo nebe teme karamogo fe fana abete flele go anta jatimi wa nyafa e fana ama me fui man toro de ku niri bi abonye la kateme karamogo fe ko nebe tanya da karamogo bi jone ma kale te fe musu kasaka kale la sisa ni nyafa kune e kundara karamogo fe kunne teme do teme na karamogo fe nya sura buga do aga so no kijo ko ale te fe muso kasaka kale fe sisa ka ba ko ama fogo muso kasari kana kafia na mane ya fega ba taba daga wuli kana dimisa iba do kanu flenige ni be mo fege ta ga juguma isa iba ga nyuma tonde me o sera le kan fone ma tena ajotala ni masafi utabani kana gen kelo ko isa ko fa gagi wuli sa e ba den karamogo ko to amne karamogo kadi e ko kadi karamogo na rete metori tunu o me sinjo ne be na folo dawa wuli kana dimi yame kabako o makaramogo fe ga munike on kunu sali kuntara karamogo fe ne duk me karamogo sokono ala kan to strala jonga wuli ga do sokono ni mweta mfle kanyere mogo sali kanga suguru be bo ala ne karamogo wanze ne ma haklisi ne ma jasi franyi ni nyere c'est bien c'est le karamogo dile na solela ente wuliya wa o kali kon inyebe nebe tesiga maude tai o mashiya lawa wa karamogo suguru fene ga poshi kono eta kala masadili suguru na skodo beno ibulu bi poshi kono di dine suguru di karamogo do ko kula ni karamogo kumi ni madeli kan sigia boro nga shayta kana nga sigia kumi ibito wila dile ame bala na shayta kana sami bala ame bala basite ka shayta kana shayta kana Bamana nyake Karalinko Bamana nyake Bamana nende fomana be Dili iko ko baro di mate ko fode iko baro di isi we baro di ya fam ni si we ko ne na tere wuli ka dima dili ali ka wuli kata karamogo negati ni mati jangate la de ikremi isi ya temi mo servite la para mengatemi mengatemi de mengatemi mi ni si ko baro karamogo dili ete do ko foila ni e ka bota ni ina ku mo ni te ko ali ka wuli aka haram nda dima de como patron misra na patron ninjo saliwa saliko ya fama yere gone kanu fe ya fi kana saliko kuma fo mamu me fe ram fa ko ya fama sa ya fama ne bora se bora mo watu tutun bela bora yankunu sali bora yankunu kale ma fere anga o 31 jours kale me fe kale ne ka fere san mo sisa ngo mere pola mere pola odungla amade ga sokona John ne abotole John saliwa ne aide sali ne fama na de jeman dok mo tesa ti sali esa ateni kana mo de yo ko be kana masa iteni folda bla ne nyere ya abotole iteni folda boro ne ku ne tara usudi na mo ga ne ku tara usudi okay ai to usudi karamogo sino ne ai Bamana nyake Karalingo Bamana kadisa dewuli dili tenga tem awuli sa ne ko kula ngam sa awuli sino karamogo ya deso bele tike kono ne be ga ko be kalama jama do se musa de wanda ko tole fi dila da patron termse ba de kalama patron termse awasa awo ne ban no ni klenga chefo ne daga dila de foi dala awo ne rebulu ni edugo changer de do ga fara ta Christine ta me wadu fe dili de aga te wuli sa to ko de se ga tele ga tele na kuye muye imana kanga boro de ka boro ni de boro do wa kana fien fa mani kana fien fa sina edugo do kana fien fa mani do fo de assalamu alaikum karamo
sigiri kono. Ah, ba. Ah, wai. Ah, koti. Bamana yake, korolego, bamana yake. Shube kako ngeto ganga minenche ngometa nyengunde kunya bisigile na iwe katewuli ngoi jonga ni ifu Memi fie uladena ne sigi kamiriman la fialenyi no chere la duke ne ferele no ma siti ambi dibi dugu jera ma floni barai ni jonga ngati dala sigi comme che ko ebe songa miala ngam so fote mi ngati o ba ira nga sezi taka sezi tege ko so fote miala muso wati gabugo apo muso wati gabugo karamogo vai Itu tu ni, la tu ni cakap apa? Kalau mau, tiga tadi, tiga ni tiga di dah jadi, bebado tiga ni tiga di, tiga fly, cakap, teuli lah, bani teuli lah, bas fly, tiga akar, tiga ni tiga di gue, bamana yake, koralego, bamana yake. Don terserah. Jadi tiga dah di nama. Jadi tiga dah di nama dorong. Oh, di singa oh di nama. Tu ni kata. Ini misal jadi ekor balik kisah ni sikine kerana kita tu misal. Ne fara kata. Ini misal ini dah sana. Abi sana. Maka. Wallahi. Okey. Ini nombor berapa kan? Wallahi akademi. Ya. Dili sansa. Dili. Tu ni kata macam ni kata gaya. Ai anga falinga sasa. Nebe te doni dia nebe tiga doni dinam. Abenyo anda fasa. Yoro de. Aha, abenyo anda fa. Bel dia anjuna. Mafa. Papa wala betemnya. Molo wala dili. Wallahi. Assalamualaikum. Badra sajaja. Alhamdulillah. Badra. Tiga kene. Seta kana. Sili bisa kene. Bigara kene. Jere ki puse kana, puse. Ma bigara ngam. Ai dili. Dia jangan muka saya. Awak kisah Wai Badra. Enak ko yang me borowa. Enak ko boro karamogo. Okme ma chama ka sura dalawa. Chama ko wa ne temne asura ateo. Ora la yi joya. O ko ma ne gundo ora ni. Ne taro. Ni yo chama ko resi ambi. Me se ko shuwa na ambi. Je ja fa dala le. Jena. Ena ikere sigi yo. Ai na figa du. Che tigare be bulo ga. Avançant. Ai tese. La. No, mo jena tige boro. Aye baru du deh. Karamogo chabe baro la. Ame boro. Jena tige baro. Jena tige boro ko. Ni ne boro kere re sigile baro la. No ne be fonda ka. Wallahi. Parce que boro bi ko do tim hadma jega. Wow, wo chama ka. Na mere kuna ni be miri. Ni ni boro kro bere dro ya siga boro ge. Ko chama ba bi ko. Wallahi we che. Kodok me kunawa. Kodok me na kono. Amila ma ka boro ge. Ko te ko baro. Ya te dia boro. Abuka kale. Karamogo. Anga karamogo ke boro ko. Al kasabatul bil harsianata. Fili hutumata. Tu fili hutumata. Ale hutumati. Wallahi. Ko baro be jian la baro te kiyama to ya. Oto kule ko to sabale. Ai mu fo sabisa ka. Karamogo ma do Mado cheno. Amaro boro kan ni de. Wallahi boro kan. Ile ki puse kana. Maka paisa. Ku ta boro kadi boro kadi te boro kene ka ba mu boro. Chama boro ne fe. Ne de mana boro kan ni ko. Boro ke. Na karamogo. Che wala me ka boro. Ne me ni musena. Ne me joro drama kele. Ai ya. kele mo. Je karamogo. Wallahi ne mana boro kan ni ko da chu. No boro kan ni de. Parce que abin ne ngolo ne ngolo ke to dro abin ne fe ne dro. Wow. Kan ni. Iba do ha. Ne ku wati bad. Wati ba. Ne tara avandre de la. Ne war sura ko war Ile puse gare. No war parallel. Gere. Eba ne gele ga war paranyo ko. No. Ne padra. Ne kumana war ere ne ba yini ka paranyo don ka chaya. Chana tuana. No. Hande ko so mana dogolele. Hande ko so mana ko ma. Hali da dungni kuma do. Ka sanga du. Je ne kumbi ba mo.
folo kun ta ngo che ngo anye ma don dia ya sana siga war suro ka war fara nyunga ka chaya che ni ngunde da ba mali ba ga kana mali ngona Kote ma ate da mera abe tendu semana ngo wala che bara chama ka war fara nyunga ka chaya no ka sura kana mali ngono che karamogo wallahi ba do ko no wallahi amene ne terke de ni java wallahi ne terke abinala che wallahi ne terke ni java ouais chano anga jero na jena boy ati famu dono kana prabana umika fanda gona mina ka fanda ya no ina jena mbeba misoma lama wallahi no masal wallahi ne dodra belala je sakaba ndege njawani mo wakele no fara flana la no samana no nganina nega Java man, Allah Java man. Yondo Java la. Ina na sura ni nyen derge nyam mali mola. Allah. Wallahi ma. Ma fa fu. Akira tuan. Uti ali. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Amna ne ga fata. Ne wala ne bitasa. Voilà. Ouais. C'est clé va gagner, il faut sortir. Maintenant ça, il y a clé qui ça, il y a Tiens Flo, yo. Tiens, je te dis ça comment. Oh Dieu. Donc ça c'est une nouvelle création. Oh, ça veut dire Fambert Coron quand tu vois non. Aka Philo. Je te dis. Non, il y a surprise qu'il y a là. Donc il va nous gagner ta foyer quoi. Ah non mais ça. Faut pas te y taguer à toi une retard. Il fallait dire. Ah Flo. Il fallait dire la création. Tu vois mon côté courant non. Effectivement hein. Je sais pas mon éveil. Tu karamogo ka do asma ata. Bon tout récemment, nous va la ko bana do be ka fanga sora nga jamana ngona no. Bana do. Parce que fiya be ka ti quoi bana me mo toro. Je sais pas peut-être que non ko pali faire n'aurait. Pali be dengue be je sais pas quelque chose. Peut-être qu'ils sont malades. Ah mo ta donner che ni dugu jere faut nga to ko wuli ga nyon ki bara ni parce qu'on sait jamais. On est si nyon ya che. Ouais. Après il y a une sorte de tira comment mo faire. Et puis nous on va te sauver. Non on peut être des sauveurs. Ah on va faire la divi là. Ah on l'est. Akusha. Agoja. Ko me na le ka ko kadi ka tro. Badara ne kun tala ko badara karamogo ni fen che mo ko kun ne kun tala de badara. Badara ne kun tiga boro yoro la. Badara te koy. Jano. On est de ça dili. Au John. Filo du Flying baranza. Auto va changer Ça va? Ça va. Ota munebi. Badara ko kuma mfoy. Jani be badara ja fari be badara la. Ici, Flo, Badara wa, o Badara joy. Et tellement tiki me to wasi chamo kere fa. Ouais, ya kliba. Ah. Badara de mala kunu kanene karamogo soro baro la. Ah. Ale ni chamo na figini. Ah, wow. Ko baro ge baro baro kada ne wanga baro. Ah. Ay ko baro damne ka damna toro la mu ke. Kamuru le la wota. Bese jamba. Ngo o labo ananwa yere nyini. Shima ko ni shi. Ala na ka so shite. On est comment avec la dosso on attend. Non. Mon sera na ke Flo. Nete nusugu na wallahi. Flo, tu vois. Non, c'est comment? J'aimerais qu'il envoie donner moi. Dis yes, il va au Badara et sans ce soir. Ah, il va en biter. On me y'a de gere ni. Tellement que la maman m'a boité de la fière quoi. Et la semaine passée là, et Souba là. Moi photographe baisser guillemot flare comme là, ici la tique là. Photographe. J'étais tellement moussou de baisser Jack Kelember non. Ouais police ou velé. Police ou Jaco vraiment ko olu tsera gera quoi. O gendarme ou velé. A lui pompe vélo de ça. Den vara c'est la trop vraiment ka police ta photographe. Non vara tu vas où fara ta photographe ka doro ka jo. Photographe ko tanta ka to bra ne doro ka gérer ka maîtriser. Ka ta flap la ko fait. Je te dis. Fara. O donner son âge. Tcha. Ta o jone ka do me. Dile te ka dala de. Abini ma ta de mbele ando kunu ma ka nyona di wallahi. Voilà, il a c'est l'homme voilà. C'est-à-dire, ni t'es marre d'endroit, il t'a donné. Mais, il va à 73,
Je me rappelle très bien, tiens, à 73, Flo aussi, Flo me chora ma série. Mais je sais pas, Flo, est-ce qu'il y a un ouais? Quel. Ah, regarde. Ah non, Flo, c'est bon. Ali ma dans la blé. Ah ouais. Eh, bora munga sabe fitini kumenga. Wal ne fitini kumenga mesane giriana ri. Giriara. Ah fina sinon ne fola ne fitini kumenga ke. Ah kan. Non, dili. Voilà. Non, là la situation à tout. Angolé. Afamina an kungo chaya. Afamina an Ramadan ni be ko fe koy. Akai. Bon, allez, c'est bon. Les hommes de la situation. Il faut nous. Mais problème ta la avec femme. Na besi la haratu ile na ke puta tele ko flo wa ko flo wala bitaka da ko flo abi mo ko flo kuma be am Canada na ni munu me mo flo lu te ani to esa te flo koro de donc ata don uta doni aba bunda we te amata kra mo wa ja kra mo kele ma kata de wa la ila da gushi era gushi era Karamogo wense. Wan. Ah, avec. Flo. Yo. Varan. Aga kene. Université. Fanambao. Alhamdulillah. Ba so nyong. Ah, gerso fani. Ala ranson. Ala ranson la kana ngam ko sawi. La kana ngala sawi. Na ala ban son domina. Ka sorama halala kana. Ala kana ma sifra. Ko don sela. Alhamdulillah. Ba. Ame angunda na ngamini ifo. Angunda na ngamini ifo kwa. Kanefu. Ah, ojaranye. Amo ko sebe. Ah, aniti. Oli jaranye. Como ami yere kwa. Ah, ami yere kana. Ne jafake itega yekele mo. Presque midi sera ka ba. Ai ne solla ka boka senji takaduni. Ah, wa. Boya jaranye aniti. Karamogo ba yetore. Bon, c'est bien. Ni bese mi to ka soro yera bolo ko. Mi to ka bese do mari. Voilà, amwe la ni do ke ikomu jamana bi insécurité la do. Ik mi se ka bese ba to ka bla bolo ya. Te kutuko do. Ti ko ke to. Varan Flo. Ouais. Offlani. Alni mate fe ka kuma do fama ba fama chentewa. Bese ne be bese ta bla ne boucher wa. Kodo be olu dabla non chesa. Ete dutigi ya. Ne dutigi ese ne boucher. Idela ka nyi boucher komewa. Ay manona kodo be olu dabla non chesa. Utesa abse kuma be kodo se ka ke. Kuma be kodo be se ka ke choko di. Kuma na fo ye ngo zo mararo de be ne fe ni me bese ta. Est-ce que bozo drone be jega mi? Ah bozo voilà, est-ce que bozo drone be jega mi? Bozo drone de jega mi. Bese ka yi kra fa krawo. Ah me fe ki blasirari. Il me protéger. Voilà, qui miti dogo. Ite sira. Ite bloso ko no. Voilà, bro. Wa ta folie Karamogo. Ata folie kana na jolen to ka yelena. Kana wole ka basu kono ka yelena manona ko do bentafe. Ne refa ne wole ngabna nga so sara dia me kana otake manana ko ko nyendugo. Tonya dugo ya. Depe ala ka o da de la ka ne kan dugo dugo na ka yo. Ne ben dugo nyere halala ko na tugodi. Ade kan o dugo ni la. Ya fa moi. Na manana ko damna to kan dugo ya baba. Ya baba tugodi bara. Oui. Mais il en a fait non, il cougle nyama fole bien les 5 et le premier voilà bien les premiers les 5 matchs volontaires Kalo ça les 5 voilà avec Kalo sera les 5 bachite oui bakilo bek makan sinon ma be lancer la ga harmu les premiers quand asoro yeso tigi ga sosa gelare bachite les 5 te asira ka bon atay kle nandoroni ami nyan soro ya ani ne ama bache ga banyane non ne akli wala yup mega min mo ga donil da o do ko entraînement ouais mais entraînement ali bese ram so ikrefe abe ya doye quoi o sasire do quoi c'est ça ya va femme abanata anini am sa guerre mondiale buli ya dugo na dundala aka haramu nebe guerre mondiale wuli on no fe ya dundala suno watana ne sebedo ha ne mena ga ka ko gen ngo kumala ne mo o gen shengilin ka bonga dugo no aka haramu ne te ninta ha abe fe kana kunu kuma ene kologola o te wona da koy kunu min kere aka haramu o te wona dare abo me dawara la ne Karamogo manzenda te aha ne te molo kuma fo masi
Ah, baisser, baisser. Mais baisser, t'as même pas baisser.